Novembre kalo tile 5 san 2024 jamanakuntigi ɲini kalataw kɛnɛw bɛ sigi l'Amérique jamana kan yan. Farafina tungadenw ka ca kalata ninnu na. Ayiwa bi an ye bɛna kuma di u ma yaasa k'u hakilinaw sɔrɔ kalata ninnu kan. Sani an da ka don masala in na, an ka Jeff Secord ka laselikanw lajɛ. A ye ɲininkali sɛmɛ Donald Trump ani Kamala Harris ka kalatala dɔw la. An ka Mariam Traoré ka mana lamɛn bamanankan na a kan. Laban Seyum ye cɛlamɔgɔ ye baarakɛlaba don. A bɛ lɛrɛ camanba de baara kɛnyɛrɛye cakɛda misɛnnin dɔ kunna min ka baara bɛnnen don bolimafɛn sen naaniw ma. Kamiyon 3 ɲɔgɔn de b'u bolo minnu bɛ sirajan boli. A n'a ka denbaya nana États-Unis jamana kan yan. U bolilen kɔfɛ i n'a fɔ kɛlɛɲɛbolilaw ka bɔ Éthiopie ani Illettré cɛ kɛlɛ la san 2000 waati. Laba bɛ a yɛrɛ jate i n'a fɔ jamana kokɔrɔ lafasabaga n'o ye conservateur fiscal social ye wa fɛnɛ jamanatigi kɔrɔ Donald Trump kanubagaba don. When President Trump was in power, ale min ye Donald Trump kanubaga ye ko jamanatigi kɔrɔ Trump tun bɛ fanga la waati min na kow taabolo tun ka nɔgɔn o waati la kosɛbɛ. I b'a dɔn ko sugu tun ka di o waati la baara camanba de tun bɛ sɔrɔ wa mɔgɔw jigi sigilen tun don fɛnɛ. A ka kamiyon boli cakɛda ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ ka ɲɛsi taji yɛlɛnni ko kun kan o min kɔlɔlɔ turu dɔ dalen don jamanatigi Biden kun. Nin waati in na an nisɔngoyalen don baw taji sɔngɔ yɛlɛnnen don. Diesel sɔngɔ a bɛ munumunu $wari dɔrɔmɛ 5 ani $wari dɔrɔmɛ 5 ni tɔrɔmɔɲɔ 5 ɲɔgɔn na. O de bɛ gɛlɛya caman lase an ma an ka baara la baw an tɛ se ka tɔnɔ bɛrɛ bɔ. I b'a dɔn siraba baara n'o ye transport ye taabolo koɲɛw ka gɛlɛn kosɛbɛ États-Unis jamana kan. Baw kɛmɛdonya o kɛmɛdonya a bɛ ɲini ka se 70 ɲɔgɔn ma. Sanni feere fɛnw na min bɛɛ lajɛlen bɛ latɛmɛ ka taa u ta yɔrɔw la kamiyɔnbaw de fɛ. Démocratiw i n'a fɔ Fatumata Bari kɔni kelen don ka nin jamanatigi sigi in kalata sugandili ye ni taasira wɛrɛ ye. Ale nana États-Unis jamana kan yan ka si to san 11 na. A bɔlen kɔfɛ a yɛrɛ wolodugu la n'o ye Sierra Leone ye. A ka kalanw kɔfɛ min ye tali kɛ sariyakow kun kan. Ka laban o kɔfɛ ka na sigi Maryland mara kɔnɔ ka baara daminɛ ani k'a ka wulikajɔ bɛn dunanw olu ka hakɛw sabatili ɲɛɲinini ma. Ale min ye jamanatigi Biden kanubaga ye ko ne ka laɲini sugukan dɔ tun ye ka se ka baara sɔrɔ min bɛ se ka n dɛmɛ ka baara kɛ ni jamakuluw ye. O baara min fɛnɛ tun bɛ se k'a to n ka se k'an yɛrɛ ka ɲɛnamaya dɛmɛ kosɛbɛ ani k'an ka balo kɛ lafiya la. Fatuma ye bunadamaden jo sariya la fasabagaba ye fasojama fan fɛ min bɛ wele ko droit civil ka fara musow ka hakɛko ani dunanw ka hakɛw olu kun kan. A ka kɔkɔrɔmadonni bɛ ka taa jamanatigi dankan Kamala Harris de ma Ameriki jamanatigi sigi kalata la Novembre kalo natɔ. Ne hakili la jamanatigi dankan Kamala Harris ye jama bɛɛ lajɛlen de ka mɔgɔ ye. Mɔgɔ don an mago bɛ min na nin waati ninnu na walasa gɛlɛyaw ni wo minnu datigɛlen don jamana in kɔnɔ a ka se k'olu datugu. A kɔni jɔrɔlen don Trump kana na fanga ta ko kura ka sigi Ameriki masayaso kɔnɔ. Ne jɔrɔlen don n jɔrɔlen don ni dunanw ka koɲɛ ye n jɔrɔlen don dunanw kana wuli k'u cɛda ko kura n jɔrɔlen don farafinw ka hakɛko kun kan n jɔrɔlen don ni farafinw ye minnu ɲagaminen don u kana na wuli tuguni k'u ka nisɔngoya yira. A kɔni ka gɛlɛn k'a ye maa min bɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ o ka hamina dɔ ka kɛ ka mɔgɔ tɔw ye lafiya kɔnɔ. Yecogo 2 de bɛ Ameriki kɔnɔ wa sugandicogo ye 2 ye min bɛ se nin ko fɔ. Nin tun ye VOA News ka kunnafonidila Jeff Secord ka laseliw ye ka bɔ Silver Spring, Maryland. VOA Bamara tɔgɔ la Mariam Traoré. Awa ka da ninnu kan an ye wele bila kumatigi 3 ma. A fɔlɔ ye Mamadu Ben Jabate ye. Ale ye Mali kɔkanden ye. L'Amérique politiki dɔnbaga lajɛ don. A sigilen bɛ Philadelphie mara la. Ayiwa filanan o ye an balimamuso Madame So Aminata Traoré ye. Maliden don min sigilen bɛ Washington DC yan. Malidenw ka kulu min bɛ yan nɔ o tɔnden don. Sabanan o ye Professeur Mohamed Kamara ye. Ale ye maya ladɔn kalanfa ye. Awa a bɛ Philadelphie mairie la a bɛ baara kɛ kulu min jan bɛ farafin na tungadenw ka koɲɛw la a b'o ɲɛmɔgɔya la. A n'an ka jama yan jama wasalen an ye wele bila minnu ma n'u nana an jaabi an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye an n'an ka kumatigiw aw k'aw bisimila an ka kɛnɛ kan. Ben awa ɲininkali fɔlɔ o bɛna sɛmɛ e la mun de kama farafina tungadenw olu ka kan ka u janto l'Amérique ka ni jamanatigi kuntigi ɲini kalata nin na kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Kɛɲɛto i ka nin question nin ɲana kosɛbɛ ne yɛrɛ bɛ ɲininka nin kuma in na kosɛbɛ. Mais na fɔlɔ ka mɔgɔ jama min bɛ yan nɔ minnu nana ka n'an dɛmɛ baro in na m'olu fo fɔlɔ u ni ce u ni baraji. Kɛɲɛto an kan ka intéressé nin na
parce que anw sigilen bi yan an ye denw sɔrɔ yan président min bɛ sigi bi Amérique kunna o de b'anw ka an bɛ fɛn fɛn kɛlɛ yan bi fɛn fɛn n'an bɛ fɛ k'o kɛ o de b'o bɛɛ décider anw dɔrɔn tɛ dɛ même diɲɛ yɛrɛ bɛ taabolo bɛ se ka taa taabolo kura min ta ale de b'o bɛɛ décider mais min ka gɛlɛn n'o ye anw immigré ye anw immigré minnu bɛ yan anw minnu bɛ yan nɔ ni papier t'an bolo fɛn caman bɛ yen minnu b'anw jɛ donc f'anw k'a lajɛ de ni président sigi in na n'an ma intéressé a la min bɛna baara min kɛ a bɛna baara min boloda jumɛn de da ka di anw immigré minnu bɛ yan nɔ jumɛn de da ka di anw na donc n'an ma intéressé a la ka bɔ ka taa ka u ka kumaw lamɛn an tɛ se k'o dɔn. Ayiwa o diyara n ye an balimamuso madame So awa e bɛ se k'a fɔ an ɲɛna yala n'a sɔrɔ i bɛ farafina kɔkanden dɔ dɔn min sugandira wasabulonna l'Amérique yan nɔ. N ɲɛ bɛ dɔ la ko Fatumata Bɛri sinon ne yɛrɛ ka dɔnniya la ayi ne tɛ an ka mɔgɔ dɔn min bɛ wasobɔlɔ da la. An denw kɔni bɛ se bɛ yen nɔ nka comme an denw bɛ yen kɔni nka ne tɛ mɔgɔ dɔn diaspora la min bɛ wasobɔlɔ non. E yɛrɛ bolo sa mun y'o kɛ mun de y'o waleya. Comme anw fana an tɛ don o politiki kɔnɔ ten yan nɔ bon papier ko bɛ se ka ko o fiɲɛ dɔ ye wa an bɛ an jija min na o ye baara ye k'an dahirimɛ sɔrɔ ne bolo o de bɛ se ka k'a fɛn sinon an ka denmisɛnninw bɛ yan nɔ kalankɛlaw ni fɛnw nka u bɛ min ɲini fɔlɔ o ye papier ye ni papier t'i bolo a ka gɛlɛn i ka don o da fɛ. Ayiwa professeur Kamara mɔgɔ caman ye a jira k'a fɔ ko l'Amérique jamana ka magoba tɛ ka baarakɛɲɔgɔnya bolo sigi ni farafinna ye yala o kumakan ninnu ye tiɲɛw ye wa ne ye tiɲɛ don fana mun bɛ se ka kɛ ka yɛlɛma don a la. Madame Nantaro, merci pour la question. Nin question ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que n'i y'a lajɛ contact direct tɛ Amérique ni farafin jamanaw cɛ kosɛbɛ ten mais a problème bɛ se ka lajɛ angle fila de la angle kelen ye mun ye Amérique tun ye a ka Afrique contacti to farajɛ jamana dɔw bolo minnu bɛ Europe olu de tun ye intermédiaire ye mais mɔgɔ caman bɛ ka a fɔ sisan ko Amérique kan ka effort dɔ de fournir ka essayer ka a yɛrɛ magɛrɛ farafin jamana ninnu na parce que n'i y'a lajɛ population ko la ne bɛna Amérique tuma min na Afrique population tun ye 600 millions de bi a bɛ 1,2 milliard la bon n'i ye technologie tagasira lajɛ matériel fɛn fɛn bɛ don conseil ressources fɛn bɛ don technologie la cobalt ni fɛn ninnu a caman bɛ bɔ Afrique de n'i ye Congo République démocratique ta presque 60% des conseils de ces ressources là a bɛ bɔ o jamana kelen de la donc n'a Amérique bɛ fɛ k'a ka position a ka numéro 1 position garder diɲɛ économie la a kan ka essayer ka magɛrɛ Afrique la. U ye kɛnɛsigi min kɛ yan nɔ farafinna gunkanna ye yaasa ka se ka o sɔgɛrɛlaw kɛ e bolo o ma wasa kɛ ya o kɔnɔna la a tɛ se ka ɲɛnabɔ wa fɛn ma ɲɛnabɔ o kɔnɔ wa. A bɛ se ka ɲɛnabɔ mais a kɛcogo de bɛ se ka lajɛ dɔɔni jamanatigi kelen k'i sigi ka Afrique jamana 50 plus comment ça s'appelle ɲɛmɔgɔw bɛɛ wele ka na kuma tile 3 o tɛna se ka ɲɛnabɔ. Ne bolo Amérique kan ka effort dɔ de kɛ ka jamana ninnu bɛɛ comment ça s'appelle approcher kelen ka essayer ka lajɛ baara bɛ se ka kɛ n'u ye cogo jumɛn jamana bɛɛ n'a ka réalité de don jamana bɛɛ n'a ka intérêt de don ka Afrique bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye ne bolo approche kɔni an kan ka essayer k'o lajɛ jamana nin kɔnɔ an yɛrɛ bɛ baara la o de la Philadelphie ani mɔgɔ caman b'a africain caman b'a la walasa Afrique ka fɛn Amérique ka essayer ka a sɔgɛrɛ africain jamanaw la dɔɔni k'u ka intérêt lajɛ n'u an ka intérêt bɛ se ka taa cogo jumɛn ɲɔgɔn fɛ. Ayiwa sisan an bɛ yɛlɛma ka ɲɛsin an ka jama ma
aywa nin kuma ninnu bɛ kɛlen filɛ nin sisan ka ban yala hakilina jumɛn bɛ aw la walima ni ɲininkali bɛ mɔgɔ min fɛ k'a fɔ kuma dayɛlɛlen don aw bolo Kumba Kajatu an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka Jabate fo Madame Sow k'a fo ani Kamara professeur aw ka nin hakilina in na a diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ ni baroda je pense que nafaba bɛ a la Kamara da sera ma ko waati sera a ka kan Amérique ka farafina lajɛ ni ɲɛ wɛrɛ ye min bɛ ka ne dabali ban parce que ne sigilen kɔni ci mɛ n bɛ taama sira fɛ n bɛ ka jateminɛ kɛ aw ka kalata min bɛ nalen ɲɛ b'a la kan fila anw tɛ dɔn e ye jɔn ye ne ye kunbaba ye ne ye n bɛ se k'a fɔ n bɛ n yɛrɛ lapasa barisa n ye musow ka lapasaba ye n bɛ kunnafoni fana di kɛ fɛn min ye musow ni denmisɛn musomanw ka hakili saba u ka hakɛ sabatili la donc ne bɛ Mali la ne sigilen bɛ Mali la an bɛ ka min fɔ ale yɛrɛ ye misali min bɔ sisan nɔ n'a ye mikorolabila kɛ a la a yera k'a fɔ farafina Amérique kalataba a ɲiniba fanga ɲiniba ye maa fila ye n'o ye Trump ani Kamala Harris a y'o fila de bɔ mais ne dun ɲɛ b'a la k'a fɔ voix sabanan bɛ yan barisa an bɛɛ b'an ɲɛma da l'Amérique de kan k'o ye bɛɛ y'a sabatiba ye n'o ye démocratie ye barisa bɛɛ b'a fɔ ko démocratie an bɛ se k'a fɔ hali n'a ma bange l'Amérique ye misali ɲɛnama ye mais k'a dɔn k'a fɔ ko kan sabanan bɛ yan n'o ye Green Party ye ale tɛ démocrate ale tɛ républicain ye parce que a b'a fɔ bulama walima bilenman nka nin ye nuguji de mais nuguji min don a ɲɛma fɔlɔ o ye muso ye wa muso min fana don yahuja muso de don n'o ye Dr Jill Stein ye a ka dankan o ye musulman ye Bushware musulman farafin fana don mais en même temps u bɛ ka welewele mada fanga ɲinini kan min ye n'i y'a ye a kan ni farafina hakilina bɛ taa ɲɔgɔn na kosɛbɛ kumakan saba fɔlɔ o ye k'a fɔ ko sɛbɛn ka labila diaspora ye sɛbɛn ka labila immigrants ye maa b'a fɛ ka don l'Amérique ni seko ni dɔnko b'i la i ka na ka labila ye barisa l'Amérique magoba bɛ i la i fana mago bɛ l'Amérique la kɛrɛnkɛrɛnnenya l'impôt sira fɛ a n'a seko n'a dɔnko filanan o ye kɛlɛ jugu min wililen don ba Israël la ni Palestine cɛ olu ko u sen t'a la u sen man ka y'a la k'an ka tilen de bɛɛ kan parce que droits humains de bɛ an bɛɛ b'an ɲɛmada 1948 déclaration de kan o tɛ ka bato ni kɛlɛ la fɛn min fana ye riche la ni l'Ukraine fana ka kɛlɛ ye u ko l'Amérique sen man ka y'a la donc je pense que nin ye hakilinaba ye min bɛ anw farafina denw a b'an tulo dayɛlɛ kosɛbɛ mun de la anw yɛrɛ kunnafoni dilan VOA ani jama min bɛ yan n'o y'an ka farafina diaspora ye mun na u tɛ k'u wasa don ni troisième voie in na walisa bɛɛ yan n'o ye démocratie ye a ka se ka équilibrer ka ɲɛ ni ne kun ye ne ka ɲininkali ye n b'aw fo an ka foli b'i ye fɔlɔ n bɛ tourner ka yɛlɛma Ben ma ale min bɛ politiki dɔn a bɛ parti politikiw dɔn Amérique kosɛbɛ i bɛ se ka jaabilikan jumɛn fɔ bon ne bɛ min fɔ a ye Green Party a dɔnnen tɛ kosɛbɛ ten o ye kelen ye filanan parti belebele fila de bɛ yan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o parti belebele fila o dɔ de bɛ se ka kɛ président ye o dɔ de bɛ se olu de bɛ se ka kɛ majorité sɔrɔ congrès la olu de bɛ se ka majorité sɔrɔ sénat la donc foyi nin tɛ se ka kɛ n'olu tɛ fo ni saba ka k'i bolo pour que i ka se ka i bɛ fɛ ka loi minnu passer i ka se k'olu passer donc ni i ye intéressé hali Green Party la n'i ye intéressé a la n'u i ka voix d'u ma n'u ma passer a ye komi i ka voix la fili de parce que nafa foyi t'a la. mun kama u dɔnnen tɛ Ben non min kama o dɔnnen tɛ parce que ni parti belebele saba nin nafolo b'u kun jama b'u kɔ donc olu de bɛ fɛn bɛɛ contrôler kabi u ka démocratie daminɛna ninnu fila de ka girin kosɛbɛ donc u tɛ sɔn ka fiɲɛ bɔda di mɔgɔ wɛrɛ ma hali n'i y'a jateminɛ sabanan min fɛnɛ tun bɛ yen fɔlɔ o taara fara Trump kan parce que a ka voix tɛna na a ka kuma tɛna lamɛn n'a ma tugu dɔ kɔ a n'o ka compromis kɛ donc hali ni Green ninnu filɛ ye sisan il faut k'u ka tugu dɔ de kɔ u ka surun démocrates de la plus ka tɛmɛ républicains kan donc c'est vrai a ye kuma min fɔ o tiɲɛ an ka laɲini ba dɔ ye papier ko ye mais an bɛ se ka n'an votera ale ye n'ale ma kɛ président an b'a dɔn a tɛna na sɔrɔ donc a bɛ nafa jumɛn bɛ s'anw ma sisan a nafa foyi tɛ s'anw ma mais n'an votera par exemple n'an y'u ka programme lajɛ président fila ni minnu candidat fila ni ka programme lajɛ min bɛ n'a fɔ an dalen b'a la min bɛ se ka kɛ n'a kɛra président ye a bɛ se ka an ka papier ko nɔgɔya an bolo
an kan ka o de lajɛ kosɛbɛ o de nafa ka bon an ma k'a fɔ k'an bɛ taa an balan dɔ la an yɛrɛ b'a dɔn k'a tɛ se ka k'a ye fiyewu donc a ye komi n'i taara i ka voix la fili de. ayiwa an bɔra sa ka bɛn ka jaabili lamɛn sisan halisa kuma bɛ aw bolo dɛ jama ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka hakilina min fɔ aw ka hakilina di kɛ e bɛ fɛ ka kuma dɔ fɔ. n bɛ se ka dɔɔni fara. ok tɛmɛ n'a ye. madame Amérique élection système a ka gɛlɛn dɔɔni Mali la ani Afrique yɔrɔ bɛɛ n'i ye élection kɛ kalafili na mun ka voix cayara ni mun ta ye o de bɛ gagner. Bon n'a fɔra ko minimum bɛ yen ko 51% na mun b'a sɔrɔ an bɛ taa deuxième tour la donc parti misɛnmanin minnu bɛ kɛrɛfɛla la olu bɛ se ka kɛ faiseur de roi ye olu bɛ se ka kɛ comment ça s'appelle ka président sigi quoi parce que u bɛ se ka dɛmɛ dɔ fɛ u bɛ se ka dɛmɛ dɔ fɛ Amérique t'a la o t'a la an bɛ système dɔ la grand électeur de bi yan donc les partis fitinin minnu bɛ na bɛɛ ye mun fɔ n'a wari t'u bolo ten a kuma ka gɛlɛn k'i ka message yɛrɛ bɔ Amérique comment ça ka Amérique président yɛrɛ comment ça s'appelle ka taa nɔfɛ fɛn fɛn ye 1 milliard ye dollar wari la fo ka k'i bolo bon ni partini ninnu généralement u ka comment ça s'appelle u ka sɔrɔda ma se ka se o niveau ma éducation ko fana b'a la ka se ka mɔgɔw éduquer i bɛ fɛ ka mun k'u ye faut k'i ka se ka voix sɔrɔ bon bɛɛ bɛna wari ko de la i ka wari investi walasa k'i ka comment ça s'appelle ka télévision tanw san k'i ka message labɔ walasa mɔgɔw ka se ka voter ye n'a système tun bɛ comment ça s'appelle populaire vote la an tun bɛ se ka comment ça s'appelle parti suguya ninnu bɛ se ka sira sɔrɔ mais tant qu'an bɛ grand électeur système de kɔnɔ a kuma ka gɛlɛn sinon fɛn comment ça s'appelle libertariens fana bɛ yen olu bɛ républicains ka côté la dɔɔni bɛn ka dɔ fara bɛn ka kuma kan d'accord. awa ka ninnu ka kuma tɔ sɔn ji la a bɛ ya parti naani wɛrɛ fana bɛ yen misɛnmaninw ka fara ni tɔ ninnu kan o bɛ se ka ninnu ka kuma sɔn ji la nka n bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ k'i la i ye grand électeur ko kuma fɔ fo siɲɛ 2 3 ɲɔgɔn i ka kuma la grand électeur ye mun ye. bon n'i ye grand électeur système lajɛ n ye mun fɔ Mali la par exemple tout de suite la n'a candidat fila bɛ ɲɔgɔn na n'a mun ka voix ka ca ni mun ta o de bɛ gagner Amérique système t'o ye Amérique système état ou bien an bɛ minnu wele ko province état bɛɛ comment ça u ka population de bɛ ta numéro dɔ bɛ d'i ma par rapport à ta population. Donc, tu as des grands États comme États belebeleba comme New York, olu bɛ numéro belebeleba dɔ sɔrɔ. Californie, olu bɛ dɔ sɔrɔ. Texas bɛ dɔ sɔrɔ. Bon, États minnu ka dɔgɔ dɔɔni comme Delaware, olu bɛ se ka fitinin sɔrɔ. Bon, maintenant, n'i bɛ gagner ninnu États la, a bɛ se ka kɛ avec quoi ça système fila de bɛ yen. Soit ni ye comment ça s'appelle ne de nombre bas sɔrɔ o État kɔnɔ numéro de fɛn comment ça s'appelle électeur bɛɛ bɛ se ka d'i ma mais ce n'est pas État bɛɛ t'o kɛ dɔw bɛɛ fana ta kɛ proportionnalité de c'est-à-dire que ni gagnera ni État la ni ye 60% sɔrɔ ni ye 40% sɔrɔ 60% bɛ d'i ma comment ça s'appelle 40% bɛ d'i ma c'est très compliqué mais à la comment ça s'appelle n'a pour être président à la fin de ces n'a fin ninnu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan tu dois avoir 270 électeurs o de ye fɛn magique numéro ye. o ye 200 ani 76. ok. donc n'i sera k'o sɔrɔ i bɛ kɛ président sinon comment ça s'appelle Donald Trump ka premier mandat là Hillary Clinton avait 3 millions de voix de plus que lui. Mais comment ça s'appelle aller de kɛra président parce que pourquoi en un système là tant que tu as les 270 là c'est toi qui deviens président. Bon. Donc, mɔgɔ caman t'o de faamuya Amérique élection ko la. ok Ami farafina kɔkandenw bɛ se ka mun makɔnɔ sisan nin kalata ninnu na. a kuma ka fɛngɛ dɔɔni parce que an bɛ se ka mun makɔnɔ u ka yetaw tɛ kelen ye républicains ni démocrates u ka dɛmɛ cogow tɛ kelen ye bon démocrates tora k'a fɔ an ɲɛna k'u bɛna se ka kɛ ta u bɛ se ka papier ko ɲɛnabɔ mais a ma nɔgɔn ten parce que n'u ka senate ni u ka fɛngɛ dama bɛ yen nɔ kuma dɔw la républicains bɛ house ta ou bien u bɛ fɛngɛ ta so a ma nɔgɔn hali ni u bɛ présidence la k'u ka papier di mɔgɔw ma o yɔrɔ ne bolo o tɛ fɛngɛ yɛrɛ an ka bénéfice an ka sɔrɔ to o la
u ka vote fɛngɛ in na an ka sɔrɔ ka dɔgɔ a la ni papier ko ye bon an bɛ ka TSC fana min fɔ ko an ka fɛn ka d'an ma o man ɲi an ma parce que an bɛna nkalon dɔw de tigɛ pour que a ka se ka fɛngɛ o dun man ɲi an ka jamana yɛrɛ ma ne bɛ se k'o yɔrɔ fɔ k'o fɛngɛ a la. Ok, Ben. Ne bɛ min fɔ i ka nin kuma ninnu na a nafaba de b'an kan nafa belebele yɛrɛ parce que n'i y'a jateminɛ an ka mɔgɔ min bɛ yan papier tɛ min bolo o de ka ca papier bɛ min bolo ye donc papier tɛ minnu bolo n'i ye candidat fila bɛ ka kuma lamɛn i b'a ye kelen b'a f'i ye mɔgɔ minnu nana ni papier t'u bolo kuma min don mɔgɔ t'a suit mais siranɲɛ kumaba de don parce que a bɛ k'i kanto de n bɛ sɔrɔdasiw bila ka don sow kɔnɔ papier tɛ mɔgɔ minnu bolo k'u bɛɛ labɔ donc siranɲɛ ko kumaba de don n'i y'a ka kuma bɛɛ lajɛlen jateminɛ a ka kuma bɛɛ kɔnɔna la a bɛ farafin kɛ komi bagan de a ma farafin yɛrɛ jate kuma tɛ Afiriki yɛrɛ ma donc an ka sɔrɔba de b'a la parce que f'an k'an ɲɛ yɛlɛn de i b'a mɛn dɔw da kuma bɛɛ de Trump ka kuma la a ye wariba d'an ma a ka économie tun ka ɲi non a nana économie de dilannen sɔrɔ yen Obama de ye fɛnw dilan k'a bila ɲɛ mais a bɛ laban kuma min na a y'a bɛɛ tiɲɛ k'a bila. Mais Ben, est-ce que e ka kuma in tɛ campagne e ka kuma in tɛ campagne kuma parce que a ye fanga kɛ yan koyi a ma ninnu kɛ o. A ye fanga kɛ yan nin nɔ a ma ninnu kɛ mais an y'a ye a ye dégâts min don Amérique dɔrɔn tɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ campagne kuma tɛ min kɛra an bɛ k'o de fɔ parce que a y'i sigi ka corona lajɛ spécialiste minnu tun bɛ Maison Blanche kɔnɔ ka fɔ nin fiɲɛ bana sugu ninnu kan ka na a nana fɔlɔ dɔrɔn a y'o ci ko ye manamana ko. Bon an bɛna kuma di jama ma sisan hakilinaw kuma wulila sisan non a y'aw jɔ an bɛ kuma di kuma ma ɲi da kelen na koyi a y'a to an ka jama fana ka hakilina ta kuma bɛ jama hɔn an balimamuso i b'i yɛrɛ ko fɔ ka sɔrɔ ka i ka hakilinaw fɔ ne ɲininkali b'i fɛ i bɛ ɲininkali kɛ. Ayiwa an ni ce ni baraji madame Ɲantaw merci k'an wele ka na kan ka na ɲininkali kɛ parce que anw filɛ nin mɔgɔ dɔw bɛ yan nɔ an politique ko yɛrɛ t'an ka koba ye tentɔ mais comme américain papier b'an bolo donc an bɛ se ka voter ne tɔgɔ Aminata Kulibali madame Odi ne bɛ Washington yan nɔ donc sisan ne bɛ fɛ k'a dɔn sisan e ko monsieur Kamara ko sira bilalen tɛ Amérique ni Afrique dugu ni ɲɔgɔn cɛ donc e yɛrɛ hakili la sisan an kan ka voter jɔn de ye sisan mun bɛ se ka sira dayɛlɛn pour que an bɛ se ka an ka bénéficier ye entre Amérique ani an ka farafin jamana spécialement Mali. Merci madame Kulibalimuso merci. Merci. Ne ye républicain centriste de ne ka parti an ye business jago parti de n'i y'a mɛn ko jamana ka hɛrɛ jago de don échange commerce business républicain anw bolo ka libre échange kɛ entre les pays o de y'an ka taabolo ye ka barrière douanière bɔ yen o de y'an ka taabolo ye ne bolo comment ça fait républicain ka parti o situelen bɛ ka se ka ni i ye comment ça fait i ye kuma min fɔ ka comment ça fait ko ɲɛnabɔ ka tɛmɛ comment ça fait démocrates kan. Kamara o kumaw ye campagne kɛ kuma ye bɛn o kuma na e bɛ mun de fɔ ka da Kamara ka hakilinaw kan. non n bɛ min fɔ a ye a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ a bɛ ka kuma min fɔ ko tɛ kuma jɔlenba ye parce que n'i ye Trump ka kumaw lamɛn n'an m'an kɔlɔsi yɛrɛ a ye k'a jira immigration dɔw bɛ yen min ka ɲi immigration dɔw bɛ yen min man ɲi o ye Afiriki ye anw man ɲi an bɛna u ka jamana tiɲɛ de ka d'u ma. Donc o tigi bɛ sira dayɛlɛn cogo di kabi Trump sigira kɛ président ye tile kelen i tɛ Afiriki tɔgɔ mɛn a da kɔnɔ tile kelen i m'a mɛn k'a taara Afiriki n'i ye k'a ye ka Afiriki tɔgɔ fɔ dɔrɔn kuma jugu don. a kɛra a ye fanga kɛ ka tɛmɛ a ye san 5 kɛ fanga la ka tɛmɛ awa politique minnu tun bɛ yan ni Afiriki ni ɲɔgɔn cɛla la moi je pense que u bɛɛ tora l'Amérique bolo a m'o wuli. non a ma wuli parce que fɛn dɔw bɛ yen a y'olu wuli. mais fɛn dɔw bɛ yen a se tun t'olu la parce que fɛn dɔw bɛ yen f'i ka passer congrès dun tun t'a bolo sénat t'a bolo donc a tɛ se ka foyi kɛ n'olu fila tɛ. Ami e ko di. parce que n bɛna yɔrɔ dɔ fara a kan mɔgɔ minnu b'u ka papier renouveler san o san olu b'a dɔn k'a fɔ a kun kɛlen don ka immigration gɛlɛya ka se degré min na
ka mɔgɔ baarakɛla caman bɔ a la donc hali ni b'i ka working permit renouveler ou bien i bɛ fɛ ka citizen appliquer a bɛ temps ba de ta mais n'i y'a jateminɛ Joe Biden nalen changement ba de kɛra o la mɔgɔ caman taara ka fara immigration kan papier renouveler teliyara. Ami. Tout d'abord madame ka fɛngɛ kelen fɔ Green Party ma anw bolo kuma dɔw la u bɛna mɔgɔw senkɔrɔla la ɲaga parce que normalement u bɛ vote bɔla dɔ de bolo k'a di dɔ ma vraiment u bɛ mɔgɔw ka temps fɛngɛ quoi o ye o fanfɛla ye fan dɔ in anw bolo ko ninnu bɛɛ ka fɛngɛ ye kelen ye u si tɛ yen ko anw parce que ko Afrique u si tɛ yen n'u bɛ fɛngɛ la u ka fɛn fana u ka kɛwale ye anw fan fɛ différence ba t'u ni ɲɔgɔn cɛ n'a fɔra ko papier n'i y'a ɲini a ɲini cogo fɛngɛ la o ka ɲi i bɛ se k'a sɔrɔ mais k'a fɔ ko kelen de bɛna na papier di farafinw ma ka tɛmɛ kelen dɔ kan o ka gɛlɛn kosɛbɛ comme fɛngɛ fila de bɛ yen nɔ n'o t'i bolo i tɛ se k'a fɔ ten green fɛngɛ mɔgɔw lajɛ kɛ u ye min daminɛ a mɛnna denmisɛnnin minnu nana n'u bɔra Espagne ni fɛnw nugu la n'u nana dugu kɔnɔ ka sɔrɔ u fitininama n'u ye papier ko fɛngɛ républicains y'a daminɛ u y'a la u sera k'a kɛ non démocrates nana u sera k'a kɛ non so fɛn dɔ de don ninnu ka système c'est pas aussi simple. A fɛngɛlen tɛ ten quoi a compliquélen don dɔɔni mais anw bolo ko ni kelen kɛra ye o bɛna non parce que fɛn minnu fana bɛ dugu ma n'o bɛna n'an sɔrɔ o ka jugu ni papier gansan ye. ok Kamara e tun bɛ fɛ dakuruɲa kelen na sani an ka taa an bɛ kuma di jama fɛnɛ ma ka mɔgɔ kelen ta ye rapidement sani an ka don baro ta ko filanan kɔnɔna na i tun bɛ ka kuma dɔ fɔ. oui ne ko comment ça s'appelle n'i y'a mɛn ko Amérique ni Afrique ka rapprocher ɲɔgɔn ma échange de dos sinon mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn sogo dun mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn tɔnɔ de dun fo ka sɛbɛn président min na n'i y'a mɛn ko jamana ka di président ka politique de don na républicain an b'a dɔn ko business de bɛ jamana lakanda business de bɛ jamana lawuli an ka politique bɛɛ bɛ taa business fanfɛla de la ka dɔ bɔ douane la ka essayer ka comment ça s'appelle ka loi fara ɲɔgɔn kan comment ça s'appelle ka essayer ka mɔgɔw ka se ka business kɛ ouvertement ɲɔgɔn ye bɛɛ ye kuma kelen fɔ immigration ko ma diɲɛ jamana bɛɛ la n'i bɛna immigration kɛ n'i bɛ fɛ mɔgɔw kana faut que mɔgɔw kana mɔgɔ min bɛ se k'i ka jamana dɛmɛ e se k'i ka jamana dayɛlɛ cogo min n'i y'a ye bi ko bɛɛ bɛ fɛ ka na Amérique bi parce que Amérique ka di baara de bɛ kɛ yan ne bɛ e y'i ka jamana dayɛlɛ e bɛ comment ça s'appelle i mago bɛ mɔgɔ minnu na minnu bɛ se k'i ka jamana lawuli i bɛ fɛ olu de ka na africain ko tɛ c'est pas une question de race ko tɛ africain ko tɛ farafin ko tɛ o non an mago bɛ mɔgɔ suguya dɔw de la jamana nin kɔnɔ minnu bɛ se ka jamana dɛmɛ olu ka na mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu ka utilité tɛ jamana kan ten n'an tun bɛ se ka jamana dayɛlɛ bɛɛ ye an bɛ se ka comment ça bɛ se ka kɛ mais jamana tɛ se ka dayɛlɛ bɛɛ ye. Ami kumakan laban jumɛn b'i bolo e nana ye muso ye i sigilen don yan l'Amérique sɛbɛn b'i bolo musow ta ye jumɛn ye nin koɲɛ in na kuma caman bɛ ka tourner muso la mɔgɔw ta kan dɛ i bɛ se ka mun fɔ an ye dakuruɲa kelen na a kan. Anw musow comme i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na fɛn bɛɛ y'anw ye so o de kosɔn an tun bɛ ka Kamala Harris supporter parce que muso don non seulement muso don ça va a bɛna kɛ siɲɛ fɔlɔ ye muso ka kɛ président ye aw bɛ diya an ye nka min bɛ na diɲɛ bɛ kunkanko kan o de barika ka bon ni an kelen kelen ka fɛn misɛnnin dɔw sɔrɔli ye. ayiwa sisan an bɛna se an ka baro ni kunfɔlɔ kuncɛ waati ma an bɛ foli lase an baarakɛɲɔgɔn telew ni arajow minnu bɛɛ sɔgɔlen bɛ an ye an ka kunnafoni siraw la nin waati in na baro nin kan ayiwa an b'a f'u ɲɛna u ka to kunnafoni kɔnɔ an bɛ kɔsegin ka na sisan ka na laseli tɔ ninnu kɛ aw ye a k'an bɛɛ sɔnni. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ